ye juma ye octobre kalo tile 17 san 2025 Falaye Keita bi yan yaasa ka se ka nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ fɛ. Bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sɔgɔmada in na an bɛna na kuma min ye tajiko gɛlɛya ale b'an ka jamana kɔnɔ. A kɔlɔlɔ a sera Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina ofisi kɔnɔna na bi Falaye malo dɛsɛlen don ka tigɛ taji tɛ yen dɛ. Wa taji feerela minnu fana bɛ yen n'olu bɛ taji feere budɔn na olu fana ko k'olu kɛra baarakɛbaliw ye sabula taji tɛ fɛ ka feere budɔn kɔnɔ tuguni olu tɛ se ka détail feere tuguni u fana nan'u dama kasiya. O kɔfɛ bolola baarakɛlaw menuisiers tailleurs maa bɛ yen n'o bɛ taji san ka k'a ka gurubuni kɔnɔ Falaye olu fana ko k'olu fana kɛra bolola olu fana tɛ ka baara kɛ bi fan dɔw fɛ. N'an bɔr'o la an bɛ taa Tumutu. Premier ministre ye ale taama kɛ kunungo Tumutu marabolo ale kɔnɔna na n'o ye Tumutu dugu kɔnɔna yɛrɛ ye o baara taara sira minnu fɛ an na ɲɛfɔli kɛ olu la. Yorosokaw dɔgɔjɔla dɔw u y'olu da u disi ka fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ ka taa ni a ye. Falaye an ye layidu min di an b'a timɛ sɔgɔmada in na min ye Siri président don ou bien intérim de don. Ale ka taama a bɛ se ka mun kɛ AES la walima AES maaw b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ an na dɔ fɔ o la bi sɔgɔmada in na. Kɔkan kibaruyaw la Falaye bana min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Vallée du Rift n'a tun bɛ ka ye Senegali togodaw la ko dɔ yera Dakar. Cameroun kalata jaabi ma bɔ nka min ye fanga waradabaw ye olu ko k'olu ka jaabi sɔrɔ. Madagascar bi min ye kalikasiyɛn bɛ yen colonel tɛ colonel kan ka kalikasiyɛn kɛ bi. Trump ko ko ni Ala sɔnna a ma ani Putin u na ɲɔgɔn ye Hongrie faaba la min kɛra Palestine ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a fɛ k'o ɲɔgɔnna fana kɛ Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ. Kumaw kɔni kɛra kunu ni Ala sɔnna a ma an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na sɔɔni san k'a walawala bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min. Falaye ɲɛ ka di keguyara cogo o cogo a jatigila o ye kɔlɔsilikɛla ka so ye. Karamɔgɔ tɛ maa la waati bɛ i kalan Falaye. Diɲɛ bilama a bɛ ka mara nkalon kan. Namara ani min ye magobatigiw ye olu k'u niyɔrɔ ɲini kolo k'a fasa kan cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na n'o bɛ maa min bɔrɔtɔli ma n'o bɛ maa min tilali ma n'o bɛ waa min bɔli ma Falaye u na jɛ k'o fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan k'a latimɛ. Kini bolo kan ka dili kɛ k'a sɔrɔ numan bolo ma bɔ a kalama min ye kɔ kelen kɔnɔ jɛgɛw ye olu de bɛ ŋunanfɔ an kelen dɔ Falaye. N'i y'a mɛn an ka taa kunungo yɔrɔ kunun ta de jara kosɛbɛ. Anw bɛ ka diɲɛ minɛ cogo min Falaye anw bɛ k'a ye cogo min Ala barika la an bɛ se ka min fɔ fana an ka ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u ye faamuyali kɛ u fana kɛlen don ka jateminɛw kɛ k'u labɛn Falaye. Sabula ni maa ma fili maa ma ɲinɛ hakili la min ye Asimi Goyita ye a ko ko anw ka hakɛ k'an b'o de ɲini mun bɛ anw nafa anw ka nafa ye jumɛn ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mun yɛrɛ bɛ anw yɛrɛ nafa mun tɛ danga anw na mun t'a to maa k'a fɔ an ɲɛna a kɛ tan k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma miiri an yɛrɛ ye o bɛ maa hakili sigi Falaye. Nka min ye baabu min bɛ yen waleya min bɛ yen kibaruya min bɛ ka fɔ nin tile fila in na Falaye o ye ko min ye safurulayi k'a tɔgɔ kɔrɔ ye Ahmed Al-Sharashi ye Siri jamanakuntigi intérim. Falaye i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na ninnu min b'an kan dɛ nansaraw ani diɲɛ magobatigiw Falaye olu kɛlen don ka diɲɛ boso ka diɲɛ tila bɛɛ n'i ka fan bɛɛ n'i ka se kɛyɔrɔ bɛɛ n'i dan dɔnyɔrɔ i man ka don yɔrɔ min n'i bɛ ko kɛ ye u b'u sara ɲɔgɔn na bonya ani karama kɔnɔna na.
Siri ale furadama ale irisila ka kolade de. Siri ale ka wolomasiri tabaw aka keleke dagaw aka maramafɛnw aka jamanakuntigi kɔlɔsiyɔrɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen falai a bisimilahi fa haramani a bɛɛ irisi de ye. Sɔrɔ min bɛ Siri o la yakubayali o la baarali irisi de bi niyɔrɔ ta la fɔlɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ tɔw ma aw ka na an k'a lajɛ an bɛ se ka min o tɔw bɛ to jumɛn ye tuguni. O de la sa nanzaraw kabi desanburu kalo san 2024 ni alisarasi nana fanga la amadu alisarasi nana fanga la falai nanzaraw kɔnna ka gɛrɛ a la sabula ko ji kunnankolon ti kumu faransi fɔlɔ ale ye daw yɛlɛ a kuma cayara yan bɛɛ y'i ta fɔ dɔgɔkun 2 tɛmɛnen nin falai Nations Unies min yɛrɛ kun kɛlen don ka min ye alisarasi kunkolo bila ye ko dollar wari $10,000 bibi na olu yɛrɛ y'a bisimila a taara kuma jɛlen seleke naani na ani Trump ye ɲɔgɔn ye wa min ye lamɛrikɛnw ka kalansobaw yɛrɛ ye an'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye fala ye. Sisan mun fɔra sa ayiwa i tɛ taa i tigi fɛ yen i ka taa da sumusumu an k'a lajɛ min b'a kɔnɔ a taabolo na a tabiya ye min an k'o dɔn wa. Fala ye kabini cɛ in ye fanga ta nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taa Moscou a bɛ fɔ ma ko visite officielle a yɛrɛ fanga ta desanburu kalo san 2024 o kɛra ka kɛ ni Bashar al-Assad ale binni ye. Vladimir Putin kunna sini ko ani Ahmed al-Shara kumana fala ye kumaw ye tali kɛ mun na sɔrɔko kuma bɛ a la sɔrɔsiko kuma bɛ a la politikiko kuma o bɛ a la. Min ye Ahmed al-Shara se fala ye ale b'a fɛ bɛnkan mun kun bɛ yen n'u ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ falen ka don kow la k'a lajɛ olu yɛrɛ bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ cogo min u fana bɛ se k'u bolo da fɛn dɔ kan cogo min na k'u yɛrɛ u jɔ u kolo la fala ye. Min ye yɛlɛmali kura in ye a y'a kuma da yira Vladimir Putin na k'a fɔ a ɲɛna ko bi olu b'a fɛ sa u ni irisi kun bɛnnen don fɛn minnu na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ b'a fɛ sa u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka se k'a yira u ka jamanadenw na min ye irisi ni olu ye bɛn ka sigi u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye min b'a to olu b'u ka hakɛ sɔrɔ cogo min irisi fana kana na jɔ a niyɔrɔ la fala ye. Sabula waleya min tun bɛ kɔrɔlen ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ye Bashar al-Assad ye o ni irisi tun bɛ cogo min kabini san 2015 san al-Shara ko k'o falen ha fala ye ale ka taali kun o y'o ye a y'a ɲini irisi fɛ fana bibi na u k'a lajɛ koyi min tun bɛ se ka kɛ fɔlɔ Bashar al-Assad tile la olu tɛna na sɔn o ma tuguni u bɛ fɛ sa u yɛrɛ ka kɛ jamana ye jamana min fana bɛ se ka i boloma yɛlɛma ka maa wɛrɛw ɲini u ni minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛra arabu jamanaw ye sa o a kɛra gɔlfu jamanaw ye o a kɛra Chine ye o Union européenne o États-Unis o Turki o fala ye k'olu yɛrɛ b'a fɛ fana k'u boloma yɛlɛma falen ka don ko la min ye yɛlɛma ka don kow la. Al-Shara ye nin kuma in fɔ bi dun an bɛ yɔrɔ min fala ye irisi ale jɔyɔrɔ min bɛ yen a bɛ fɔ masa ko Tartus ni o ye sɔrɔdasiw ka yɔrɔba ye ani Hayman ninnu bɛɛ lajɛlen irisiw sigiyɔrɔ ye sirikaw fɛ yen irisi kɛlen don ka baaraba minnu kɛ boloda ye o t'a to cogo si la a ka sɔn nin waleya in na k'olu baziw wuli ka bɔ yen ten cogo la ten. N'i ye nin ko in jateminɛ fala ye min ye irisilakaw ye u y'a yira sa k'a fɔ olu ka toli ye an'u ka bɔli ye f'olu fana k'u hakili jagabɔ sabula Siri ye yɔrɔ y'olu bolo min b'a to Moyen-Orient kɔnɔna na fala ye olu bɛ sinsin u ɲɛ bɛ kɛ maaw la u bɛ maaw la kɔlɔsi nka min ye Siri jamanakuntigi kura in ye ale de b'a fɛ bazi ninnu ka wuli ka bɔ yen hali n'a tɛ wuli fɛɛrɛ dɔ ka sigi sen kan min bɛ se k'a to olu fana bɛ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ u kɔnɔna na ye ka kɛ n'u ka waleyaw kɛcogow ye. Irisi jamanakuntigi hakili ka bon a ko a y'a mɛn fala ye kuma sabanan min bɛ yen n'u ka kuma ye tali kɛ o la k'a t'a lajɛ ten sa a ka Bashar al-Assad d'ale ma a ka segin n'a ye. Putin ko cogo di ko
olu ka jamana kuntigi kɔrɔ do u mago b'a la ka ɲiningali dɔw k'a la k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ko bi cogo min a ye min bila yɔrɔ min a n'a ka yɛrɛ ka se ka i ɲɛfɔ ko min ye Vladimir Putin ye a ko k'o tɛ se ka kɛ ten sabula munna Irisi de ye Bashar ka fanga k'a sinsin k'a kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ a n'a ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka bi ni min filɛlen n'o kɛra Al-Sharas fɛ fala ye ko a b'a to Irisi yɛrɛ k'i miiri kosɛbɛ nin jaabi tɛ se ka di a nɔgɔnin fɛ cogoya si la k'a fɔ ko o bɛ kɛ ten k'a sɔrɔ Irisi ma hakili jagabɔ kɛ min y'o hakili jagabɔ ye Irisi kɔni bolo hali n'ale bɛ kamalen labila ka taa a ko tɛna se ka kɛ ten sabula ale fana ni jamana wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Biélorussie i n'a fɔ Iran i n'a fɔ farafinna jamana dɔw bɛ yen ale n'olu bɛ baara la n'ale ye nin kɛ o tumana olu bɛna n'ale filɛ maa sugu jumɛn ye e ye fanga senkɔrɔma don ka fanga dɛmɛ o fanga bitɔ ye o jamanakuntigi ta ka t'o bila i fɛ yen fala ye k'e ka tila ka o ta k'o di ko min y'o bin k'o ta k'o d'o ma ko n'i y'o kɛ i ni minnu bɛ jɛ la bi hali n'u ma fɛn f'i ɲɛna fala ye u fana b'a dɔn ko hakilima kɔni b'a dɔn ko kulu kun jamana kɔni k'o ti nakɔforo ye o la Irisi bɛ ka hakili jagabɔ de kɛ yaasa o ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira fɛ Al-Sharas y'a yira Vladimir Putin na olu b'a fɛ yɛlɛma ka don Iran min ye Siri ye a ka bɔ kɛrɛfɛden na ten a fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka se k'a yɛrɛ kan fɔ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ kuma cogo min u k'u ka kow kɛ u ka se k'u ka wulikajɔw kɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ olu b'a dɔn k'a fɔ ko Irisi kɔni ye jamana ye jamana min n'a ni maa tɔw ka maracogo ni maaw ka baarakɛcogo tɛ kelen ye fala ye k'o fana ka fɔ Irisi filɛ nin ye gɛrɛntɛ t'ale fɛ yen min bɛ bɛn i ma i b'o kɛ olu b'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma nka bɛ kuma na fala ye sabula ni ninnu sera k'o bɛɛ sɔrɔ arabu jamana minnu bɛ yen magobatigi minnu bɛ yen yɔrɔ wɛrɛ maa minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen n'a layɛ sa ka Siri ta k'a fɔ k'u b'a boso u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se k'a dɔn min bɛna sigi sen kan fala ye ko ni kuma minnu kɛlen filɛ nin ye Irisi jamanakuntigi ni Siri président par intermédiaire n'o ye Ahmed Al-Sharas ye ko nin bɛ laboratoire ba bɛɛ kɔnɔ bi hakili jagabɔ la Américains ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen ta nanzaralakaw ka hakilimaw bɛ ka baara kɛ n'a ye Chinois bɛ ten Turki bɛ ten farafinna jamana dɔw bɛ yen n'olu ni Irisi bɛ biriski kɔnɔna fala ye ko bɛɛ kɛlen don k'i ka maabaw bila ka hakili jagabɔ kɛ nin taama in kan taama min n'a ye maaw bila ka miiri ka hakili jagabɔw kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka hakili jagabɔ kɛ fala ye ko wa ko min ye Irisi ye n'a banna ka Bashar al-Assad di n'a banna k'a ka sɔrɔdasi minnu bɛ ninnu fɛ k'u tɛ wuli n'a banna ka sɔn min ye sɔnɔgɔya ma ka bɔli kɛ fala ye k'a ko kuma bɛna na caya kosɛbɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka ko fantan i jɔlen t'i ye yɔrɔ min fala ye n'i y'i sigi yen maaw b'a fɔ k'i taara so ko nin ye disibaw ka ko de ye anw sen tɛ se ka ye nin na nin ka bon anw ma anw jamana jumɛn bɛ farafinna k'anw b'an da don na k'an bɛ taa fɛn sɔrɔ ko ka Siri bolo a ka dɔgɔ dɛ o la min ye Siri masakɛ kura in ka taama in ye fala ye a kɔni ye sinsin min kan o ye k'a fɔ ale ka fanga a yɛrɛ b'a fɛ k'i kamabɔ a yɛrɛ b'a fɛ k'i sinsin a yɛrɛ b'a fɛ k'i sigi a sen kan Al-Sharas ka tagali a bɛ mun fɔ maa ye maa min bɛ la ko la kɔlɔsi fala ye o ye k'a yira k'a fɔ Irisi tun bɛ cogo min na nin waati in na Bashar al-Assad tile la olu tɛna sɔn o ma tuguni falen ka don a ko la a kɛra cogo o cogo ye Bashar al-Assad a dir'u ma bi a dir'u ma sini olu t'a fɛ fana a ka to Irisilakaw fɛ yen sabula olu bolo o man ɲi Irisi fana jamana min don fala ye a fana bɛ se ka nafa sɔrɔ makaran cogo la a fana bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka hakili jagabɔ kɛ maa mafalen minnu b'a bolo dɔw yɛrɛ ko u ye nin jaabi bɛ sɔrɔ ka ban nka u bɛna n'a lajɛ nansarala jamanaw bɛna mun boloda don nataw la ka so ka kɔmasegi kɛ ka se kamalen ale ma min ye waleya in ye fala ye k'a kɔlɔlɔntan tɛ jamana minnu kan o ye farafin jamana minnu bolo ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw AES jamanaw Ahmed Al-Assad a ye fɔliya min ta nin ka kɛ fala ye
diɲɛ yɛrɛ sigi cogo ni diɲɛ boso cogo ni diɲɛ tila cogo a b'a fɛ yɛlɛma ka don a la a ka laɲini mun kɛra n'o o ye Bashar al-Assad la segili ye a ka jamana kan n'o kɛra bi Irisilakaw yɛrɛ bɛ yɛlɛma hɔrɔnya ko kuma minnu na k'u sinsin anu bɛ ka baara minnu kɛ yɔrɔ tɔw la Falaye k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɛ jɔ k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin ko in maa minnu bɛ yen n'olu ye AES jamanaw ye k'u bɛ se ka mun ta na i n'a fɔ leçon Falaye a fɔlɔ ye min ye bɛnkan mun bɛ u ni Irisi cɛ sɔrɔko ta nasira fɛ bɛnkan minnu bɛ yen n'u Irisi cɛ wolomasiri tabaw ta nasira fɛ bɛnkan minnu b'u bolo u ni Irisi cɛ taabolo fɛ Falaye k'u y'a kɛ ni hakilisigi ni basigi min ye u ma sɛfa bɛɛ lajɛlen bila fɛn kelen kɔnɔ k'o ɲɛna fɔlɔ nka u bɛ se ka mun fana kurakuraya ka far'o kan waliya min kɛlen filɛ nin ye o b'a bila u la k'a fɔ don ma don na min ye u nafa mana ban a kana bila u kunna ko fɛn min b'u ni Irisi cɛ k'a tɛ se ka wuli k'a tɛ se ka yɛlɛma k'a tɛ se ka falen ko bɛɛ lajɛlen bɛ falen Falaye ko fo min ye AES jamanaw ye u k'o bila u kunna jamana minnu bɛ AES kunna bi u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ fɛɛrɛ minnu b'u bolo sɔrɔdasi kunda mun b'u bolo sɔrɔ kunda mun b'u bolo jamanaw taara sɔrɔ kunda Falaye u ka yɛlɛma don a la a bɛɛ lajɛlen kana di maa kelen ma u ni jamana si kelen ka n'a kɛ a sinsin yɔrɔba ye min ye u ka jamana kɔnɔdenw u n'olu ka bɛnko la olu ka sɔrɔw ye mun ye olu ka lafiyaw ye minnu ye olu bɛ se ka fɛn minnu kɛ bi n'u ye u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cogo a bɛ se ka mɛn sen na cogo min u k'o sigi sen kan sabula ko foyi tɛ yen min tɛ yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ maa minnu bɛ ko la kɔlɔsi Falaye n'u bɛ ko jateminɛ kosɛbɛ k'olu bɛ se ka min fɔ AES jamanaw ye o ye u k'u ka sɔrɔw don ba la u ka musakaw k'o sigi sen kan u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'o ye kelen ye u k'a yɛlɛma k'a kɛ duuru ye ka wulikajɔ cɛsiri kɛ ko maa b'i sɛmɛ maa la ka wuli Falaye nka maa dulonnen tɛ to maa la dɛ ko nin ye ko ye ko min bɛ bilasiralikan bɔ u ye maa minnu bɛ Falaye n'olu bɛ politiki ko dɔn n'olu bɛ sɔrɔdasi ko jateminɛ kɛ u ko jamana caman bɛ yen ka ban n'o ye Sini ye min ye Turiki ye Kataru ale ni Irisi jamanaw hali nansara jamana dɔw ni AES mɔgɔw bɛ baara la Falaye u kana jɔ u niyɔrɔw la u yɛrɛ ye min fɔ an bɛ se ka mun sɔrɔ n'o bɛ an ka jamanadenw nafa u ka taa o sira fɛ u k'o baaraw sigi sen kan ko Irisi ma dɔgɔyama tɛ dɛ Falaye nka hali Irisi yɛrɛ tɛ bolodiɲɔgɔnma kɛ ni jamana kelen ye u kɔni ko jamana saba in na ko Mali de ta kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ fɔlɔ ko Mali kɔnna ka da caman yɛlɛ a ma daw tugu nka mun tɛ bɛn a ma k'a b'o de fɔ kuma caman u ye misali di ko hali kɔsa in na min ye Amerikɛnw ye Falaye u n'an ka mɔgɔw u ye sigi ka fɔ kɛ u ka sanubɔyɔrɔ dɔ daminɛna an fɛ yan min ye Turikiw ye olu bɛ baara la an fɛ yan Chinois hali kɔsa in na passeport dira olu ma u bɛ lithium na ngulaminakaw olu fɛ yen min ye Katarikaw ye olu fana bɛ taa ni ka segin la tile 2 in na Falaye jamana wɛrɛw fana bɛ yen minnu fana bɛ yen n'olu bɛ baara la an fɛ yan Union Européenne jamanaw sɔrɔko ta na sira fɛ kalanko ta na sira fɛ baara minnu bɛ kɛ Falaye an k'a bila an kun na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu kelen tɛ se ka diɲɛ taabolo falen jamana kelen tɛ se ka diɲɛ taabolo falen diɲɛ ye bɛnkanw de ye min bɛ magobacogo ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ foyi tɛ a la min b'u mago ɲɛ don min u b'o o de kɛ u bɛ dɔ de di ka dɔ nɔrɔ bila Ukraine kɔni ale kɛtɔ ka bɔ nin ko ninnu na Falaye a bɛ gɛlɛya wa sɔrɔko min b'a ko la fana o ye sanu ye ani dugujukɔrɔ nafaw o kama bi o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye AES jamanaw bolo nka o fana ka maaw sɔrɔ Falaye maa minnu bɛ ko ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ a kana kɛ maa ye ten sanuko kuma m'a fɔ ko a tigi bɛ sa maa min b'a dɔn k'a fɔ min bɛ jamanaw nafa u k'olu maaw ɲini u ka taa u ka négociation kɛ n'o tɛ jatew kɔnɔna bi Falaye u ye AES jamanaw bɔ CEDEAO ka ligne bɛɛ kan dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen n'a bɛ di ko CEDEAO AES t'o si la tuguni dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen ko n'a bɛ di CEDEAO baara fɛn fɛn bɛ kɛ CEDEAO yɛrɛ ye jamanabaw caman sɛbɛnni kɛ ka ci u ma ko ninnu jamana saba u n'olu tɛ foyi la tuguni wa hali kɔsa in na maa 135 min tun bɛ yen n'o ye jamana saba in ka mɔgɔ ye CEDEAO kɔnɔna Falaye u y'u bɛɛ lajɛlen lawuli ka sɛbɛn bɔ k'u nɔrɔbilali baaraw fana kɛ o kɔrɔ ye mun ye an k'an cɛsiri an k'an jija an ka wuli k'an jɔ maaw ye min fɔ
o ye k'a fɔ AES kɛlen no diɲɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye bi k'a sabuya kɛ a ka dugujukɔrɔ nafaw ye nka a yɛrɛ ka se a yɛrɛ feere cogo la sugu la a yɛrɛ ka se a ka kow kɛcogo la a yɛrɛ ka faamuyali kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko hinɛ tɛ yen min ye siri jamanakuntigi ka taali ye k'a kan ka kɛ kumakan belebeleba ye min ye géostratégie yɛlɛmaliko la k'a yira AES jamanaw la fala ye fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo n'u y'o sigi sen kan k'u yɛrɛ ka wolomasiri tabaw fara ɲɔgɔn kan u ka dɔ fara o kan u jɛra k'u ka sɔrɔkow kɛ cogo min u ka dɔ fara o kan sɛnɛko ni bagan marako denmisɛnw ka baarako siniɲɛsigiko bɔlɔlɔko ta na siraw k'u ka nin bɛɛ lajɛlen sinsin u saba ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya ko min n'u y'o fana fɔ fala ye k'u kana ɲinɛ o kɔ u ka se ka o baaraw kɛ sabula ko fiɲɛ min wulitɔ don AES ale man teli ka bɔ a la k'a fɔ ko a bɛ kɛ kɔmasegi ye ka di maa ma nka u bɛna sigi ka fɔ de kɛ k'a lajɛ an bɛ se k'an yɛrɛ sɔri yɔrɔ sɔrɔ cogo min o fɛɛrɛ mana sɔrɔ u bolo o bɛ kɛ u sutura yɔrɔ ye n'o tɛ jamanaw bɛ bi fala ye u bɛna olu kɛ ka nɔrɔbilali kɛ dɛ nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na ka do ka di AES jamanakuntigiw ma Général d'armée Assimi Général d'armée Abdramane Chani ani Capitaine Ibrahim Traoré. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Walayi an bɛ segin ka na an faso kɔnɔ min ye an ka ɲɛmaw ye k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri jamana bɛ se ka basigi cogo min hali bi u ka dɔ fara a kan baara bɛ sen na dɛ nka an ka dugukolo ka bon fala ye min ye Moti mara la an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye maa dɔw olu daw disi ka fana Moti fanfɛla fɛ minnu tun ye a lajɛ sa k'u bɛ pinasiw ta ka taa u ka dugu la Bamacɔlen ka wale kɛbaw kɔni taar'u fana daw disi ka wari fɛn fɛn b'u kan ni téléphone portable ni fɛnw ka bɛɛ lajɛlen ka carte d'identité k'olu lajɛ sisan ni kelen kelen k'o falen k'o lajɛ o waleya kelen fana bɛ Segu marabolo yɔrɔ caman na bi Sulekaw olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ Interfleuve kɔnɔna na ani Sayi min ye Ngolobabugukaw fana ye olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ka dugu wulila nka gɛlɛyaba de b'o olu fana dala sabula bi degun ye mun ye o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu b'a fɛ basigi ni lafiya ka kɛ olu tɛ ka lamɛn u lamɛnbaliya tɛ dɔwɛrɛ ɲɛmaa de tɛ yen ni ɲɛmaa tɛ yen minnu kɛlen don ka marifa ta ye fala ye olu fana kɛlen don ka gɛrɛntɛ min sigi u kan a t'a to olu ka kuma ka se ka lamɛn n'o tɛ bi maa caman bɛ olu sɛgɛnnen fala ye
min ye maraboloko ta na sira fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛma danga n'o ye Keba Sangare ale taara an ka jamana marabolo filanan kɔnɔna na n'o ye Sɔrɔdasiw ka daga filanan kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu marabolo la ka taa baara kɛ yen ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye général de brigade Famuke Kamara n'ale gardiw ka fɛn ye min ye armée de terre fana olu fana mɔgɔw fana tun b'a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Musa Jɔrɔ ye kalanso minnu bɛ Sɔrɔdasiw ka gun kan olu bɛɛ lajɛlen ɲɛma ka taa fara génie directeur ba kan n'o ye Faraba Sangare général de brigade Faraba Sangare ale fana tun b'a ko kɛnɛ kan baara kɛkun ye min ye maa minnu bɛ bi na nin dugu ninnu kɔnɔna fala ye k'a f'u ɲɛna taabolo minnu bɛ sen na wulikajɔ min bɛ se ka kɛ Keba taara ka taa min ye wolomasiri tan ni 50 la tile o tile a bɛ bɛn 11,000 litiri de ma taji ale ni fɛn na fɛn 5 bɛ yen o de kan ka don o sira fɛ a fɔlɔ a b'a fɔ ma ko gasoil o bɛ a la filanan a b'a fɔ ma ko super essence o bɛ a la sabanan o ye dedo ye dedo bɛ yen fiole bɛ yen dedo léger fana bɛ yen ni fɛn 5 o de bɛ na don o don an ka jamana kɔnɔ fo min ye a litiri 11,000,000 jamana bɛɛ ka taji sɔrɔ a bɛ bɛn citerne 250 ma tile o tile i y'a faamuya sisan ni i tɛmɛna yɔrɔ la ni ko essence tɛ yen camion dontɔ n'u bɔtɔ ni station kɛli baaraw nka gouvernement kan ka min kɛ fala ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o ye u ka stock jɔyɔrɔ dilan an ka jamana kɔnɔ kalan laban minnu ni baara laban minnu kɛra a kan a bɛ se ka kɛ an bɛ se k'an ta kɛ kalo 3 tile 90 an bɛ se ka taji mara anw fɛ yan ka kɛ n'an ka jamana kɛcogo ye fala ye taji mara ye nafa min b'a la fɔlɔ anw bɛ kɛlɛ la o ye kelen ye filanan nafa min b'a la anw tɛ kwaji dugu da la an bɛ taa ta ka na sira min ka surun an ka taji tali la ni sira bɛɛ i b'o dɔn a Bamako ka taa Laginɛ 1000 kilomɛtiri 1000 sinon a tɔ bɛ 1200 ni 200 1200 ni 900 1200 ni 800 an bɛ taa taji ta yɔrɔ yɔrɔ ka na don Bamako kɔnɔ dɛ o bɛɛ distance ye o ye nafa sabanan min b'a la fala ye o de ye k'a fɔ anw yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ taa o taji ta o jamana minnu na ka na n'o ye o jamanaw fana bɛ yen olu fana sirilen don diɲɛ taji feere yɔrɔw de la fala ye olu bɛ se k'a fɔ sa ko taji t'u fɛ yen stock tɛ mara yɔrɔ tɛ e bolo e b'a kɛ cogo di taji 1,000,000 litiri 11 min bɛ don tile o tile fala ye sanubɔyɔrɔ 14 b'an bolo olu ka stock b'u bolo olu t'a la usine ba dɔw b'an ka jamana kɔnɔ yan olu ka stock b'u bolo olu t'a la armée fan dɔw bɛ yen olu fana kɛlen ka stock sigi wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye kuma ni kuma i tɛ to k'a mɛn ko jeti banna i bɛ jeti dɔn a taji min bɛ kɛ avion na donc nin bɛɛ de ye mara yɔrɔ dɔ ka sigi an yɛrɛ fɛ yan maa ti ko cogo dɔn kalo 3 mara kɔni mana k'i bolo fala i kun tɛ ni mankan in ye dɛ donc stock in baara a kɛra k'a ban san 2020 a banna pewu wari min kun kan ka don ka étude kɛ o étude kɛra an bɛ se ka mɔgɔw ka se k'a faamuya nka sisan mun ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw ka kuntilenna n'u ka baara kɛ cogo n'u ka wari sɔrɔ cogo ka don k'a ka jamana baaraw kɛ u k'o fana lajɛ fala ye nin bɛɛ la hali ni e bɛ taa taji ta i ka gitɔrɔnw bɛ cogo di f'an ka gitɔrɔnw fana dilan ka gitɔrɔnw dilan ka ɲɛ yɛrɛ wa kuma in kɔnɔna fana fala ye bi gɛlɛyaba bɛ yen Segu ni ɲɔnɔ bɛɛ lajɛlen tulo bɛ an na maaw ka malo bɛ ɲini ka na tiɲɛ k'a sababuya kɛ taji tɛ yen u tɛ ka se ka malo kan o ka jugu kosɛbɛ malo sɛnɛnaw y'an wele kunna sini u ye délégation bila ka na u bɛ ka taji ɲini wari b'u bolo u bɛ fɛ ka taji yɛrɛ san u ma se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ taa ni taji ye fala ye u ka wari b'u bolo dɛ u bɛ fɛ ka taji san nka malo caman de tiɲɛtɔ don OVD Niger kɔnɔna na dugu ni kominu u ye ɲɔgɔn yew kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan gouvernement yɛrɛ ye yamaruya d'u ma n'o ye gouverneur ye a ye mɔgɔ ɲini n'u y'a sɔrɔ an b'a fɔ sɔrɔdasiw ka na n'a ye taji tɛ ka sɔrɔ fala ye wa olu ta ye gasoil o ka bɔ yen kunu ni kunna sini ko i yɛrɛ ye maa minnu ye taa ni ka segin la an fɛ yan fini paselaw yɔrɔ furannaw maa minnu bɛ yen n'olu ye soudeur ye mécanicien minnu bɛ nɛgɛla menuisier ninnu
u fana ko sisan taji bɛ yen nka olu ka minɛn minnu bɛ yen komi kurantigɛ bɛ yen n'u taara ni budɔn ye k'u bɛ taa san taji tɛ se ka feere u ma o kɔlɔlɔ bɛ olu kan bi donc jamana k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu fana ta la hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'o ye APCM ye o ka yamaruya sɛbɛn dɔ di k'u ni tɔw danfara ka bɔ ɲɔgɔn na o fana bɛ se ka kɛ o parce que jɛkulu bɛɛ baarakɛbolo dɔ bɛ jɛkulu de kɔnɔna na o jɛkulu ka fɔ u k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo min u ka se ka taji sɔrɔ parce que u ka dayirimɛ de fana bɛ a la groupe sabanan ye minnu ye fala ye minnu yɛrɛ bɛ taji feere buteli kɔnɔ olu fana ko k'olu ye denbayatigi de ye olu fana b'u ka denbaya balo nin de la nka olu tɛ se ka sigi olu tɛ se k'u kun yɛrɛ bɔ kɛnɛma tile 2 in na parce que a fɔra k'a kana feere a kana feere budɔn kɔnɔ a kana feere foyi kɔnɔ an ta ye layiralen nka n'Ala sɔnna a ma minnu bɛ ko in kunna an bɛna na s'u ma k'u ɲininka fana u fana ka fɛlaw ye min ye yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na k'a ko a faamu n'o tɛ bi degun min kɔni bɛ yen fɔlɔ o ye sumanko in ye malo bɛɛ bɛ ɲini ka na tiɲɛ ɲɔnɔ mara la bi donc fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min ka balo tigɛ sabula balo ɲɛna dɛ a ɲɛna yɛrɛ de nka sisan n'a fana tora ten k'a tɛ tigɛ a bɛ tiɲɛ dɛ tile b'a tiɲɛ o ye tajiko ta fanfɛla ye n'an bɔra yen an bɛ taa sa min ye ko dɔw fana kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi tajiko la fala ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la n'a kun ganna kosɛbɛ Bamakɔ yan olu fana bɛ ka fɛɛrɛ sigi bɔlɔlɔ sira fɛ i b'i to i ka fɛn na ka baara kɛ nka ne ko n ko maa minnu bɛ taa wari minɛ impôt ni fɛn na olu tɛ se k'o kɛ dɛ banque maaw an ka wari b'olu bolo n'olu ko k'olu bɛ to so k'an ka wariw sara olu b'o kɛ cogo di an tɛ jɛ an ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin ko in ka se ka nɔgɔya joona nka ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ minnu kɛ fala ye ni mɔgɔw fana y'a labato i b'a dɔn ko in problème ye min ye e k'a jateminɛ bani tuma o tuma i b'a mɛn ko citerne joli donna a dɔgɔmanda ye 200 ye 250 kan ka don a kɔni kɛra cogo cogo a bɛna na dɔ sɔrɔ o tuma a bɛ ka taa min f'an k'o fana ɲininkali kɛ citerne 300 800 a caman bɛ don nka i bɛ tila k'a mɛn tuguni ko a banna o tuma jɔnni bɛ k'a ta o bɛ ka taa n'a ye min u bɛ ka mun kɛ a la o fana ka lajɛ parce que so kɔnɔna caman na bi fana taji bɛ ka feere anw yɛrɛ ka so Balabugu kɛrɛfɛla la an y'a ye k'a fɔ dɔw bɛ k'a feere 4e arrondissement kɔrɔ fanfɛla la ye sema kɔnɔna na dɔw bɛ k'a feere du kɔnɔnaw la donc gouvernement ka fɛɛrɛw sigi sen kan minnu fana bɛ taji ta cogo ni ne la a bɛ fɔ k'a kana feere budɔn kɔnɔ fala ye i m'a ye a ko ka gɛlɛn dɛ parce que ni minnu bɛ u ka baara don n'olu fana m'a sɔrɔ par exemple mun filɛ a Ture ninnu minnu ye menuisier métallique ninnu ye n'u tɛ ka fɛn sɔrɔ ka k'u ka gasoil u ka fɛn kɔnɔna na est ce que dɔ b'anw yɛrɛ ta in kɔnɔ fɔlɔ an ka groupe est ce que fɛn ta a y'o k'a kun ayiwa Ala k'a ɲɛ ka d'an ma fala ye k'an ka marabolo caman na bi kurantigɛ kɔni a kɛlen don ka dadigi kɛ olu fana na min ye kuransɔrɔbaliya ye olu ta ju o ye tajiko ye Koro b'o la Moti b'o la Masina b'o la o y'a yira sa k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka tigɛ sa yaasa min ye taji a ka se ka sɔrɔ olu bɛ se ka lafiya cogo min an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen premier ministre ale tun bɛ taamala ye kunungo nin kalo in tile 16 min ye général de division Ablaye Mayiga ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na o ye colonel major Asa Bajalo ye kɛnɛya ministre min ye Ablaye Mayiga ye a kunbɛli kɔfɛ sa dugudenw a jɛra sa an'u jɛra ka baara minnu kɛ fala ye o baara kunfɔlɔw o ye dugutigilakaw olu ka so min kan ka jɔ i n'a fɔ min kɛra an ka marabolo tɔw la Buguni Kulukoro Segu San ani Kita o ɲɔgɔnna président ka hamina kɔnɔna na a taara ka t'o biriki fɔlɔw da min ye Tumutu dɔgɔtɔrɔso ye o jɔli baaraw bɛ sen na ka taa se yɔrɔ min bɛ yen n'o o ye malo sɛnɛyɔrɔba ye Tumutukaw fɛ yen o fana baaraw kan ka sigi sen kan sefa wari miliyari 3 ani miliyɔn 600 o de kan ka don baara in na a ka sigi sen kan ka ɲɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔso kura in ye sa dɔgɔtɔrɔso in ye sa baara bɛ se ka kɛ cogo min maaw bɛ se ka opérer yɔrɔ min na min ye baara tɔ fɛn bɛ dɔgɔtɔrɔso ko la sa ka gasi oxygène d'i ma ani urgence olu bɛɛ lajɛlen kan ka k'a la donda ani fɔ min ye baara ye sa kɛmɛ siradala ko nin waati in na a sera 20 ma fala ye yaasa ka ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ fana premier ministre taama in senfɛ ani Tumutu dugudenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma kɛ kuma min senfɛ sa Tumutukaw yɛrɛ y'u dantigɛ fala ye baara mun bɛ yen u yɛrɛ fɛ yen gɛlɛya minnu b'u kan fɛɛrɛ minnu b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna kunungo
min ye Ablaye Mayiga n'a ka cɛ don u segira ka na Bamako n'Ala sɔnna ma kumakan ni fɛn minnu sɔrɔla nin na an ka radio partenaire mun bɛ Tumutu kɔnɔ na n'o ye jamana maaw ye Aluseni n'a ka maaw olu ka kɔrɔbɔrɔkan da de ka ca an kɔni b'a k'a la sa o tɛ voilà an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Fala ye min ye ISC jamanaw ye yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan sa sɛbɛnko bɛ se ka ban cogo min k'u ye passeport dɔ sigi sen kan n'o ye passeport biométrique ye ISC jamanaw bɛɛ lajɛlen sɔnna sa min ye chinois ka jɛkulu bɛ n'o ye ANPACH ye ale ka o baara in kɛ faransikan olu de tun bɛ an fɛ yan olu ka contrat bɛ ban min ye chinois ye olu de kɔni bi ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ na min dilan zen n'o ye passeport puissant ye Fala ye an ye min kuma fɔ yan kununko k'o de ɲɔgɔnna tɛ yen burɛmukaw fɛ yen u ka ekɔliso u kɔni ye yɔrɔ 2 jɔ ka fara kan n'o ye bloc 2 ye ka yɔrɔ 3 fana wɛrɛ jɔ min ye ɲɛgɛn ye ka taa se npogotigininw olu bɛ se ka lasago yɔrɔ min na ka ɲɛ kosɛbɛ yɔrɔ in kɔni a diyar'u ye kosɛbɛ directeur de l'académie bɛ burɛmu a ko k'u bɛ foli kɛ norvégiens ye olu minnu sera ka nin yɔrɔ ninnu jɔ ka di u ma nin waati in na école Asagariya la burɛmukaw fɛ yen école karamɔgɔw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ sabula olu fana ka yɔrɔ o fana dilanna ka ɲɛ ale ni burɛmu marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen Bafulabekaw fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o daminɛna ye préfet ale n'a nɔnɔmaw ka taa fara mairelakaw kan ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen u nana kalo in ale kurumokarili la kununko min ye baaraw ye sa tako 30 tɛ sa wa ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli seko ni dɔnko k'o k'an taabolo ye o ye a dakun ye baara in senfɛ sa min ye maa caman ye olu kɔni nana sa ka n'u ka baɲumankɛya waleyaw kɛ donbolo kɛra ekɔlidenw ye n'o ye kalanminɛnw ye se tɛ minnu somaw ye waliya ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko bɛ tali kɛ dɔgɔkun kelen kalo kelen kɔnɔna Fala ye ɲaandɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na yorosokaw fɛ maa dɔw bɔra k'u bɛ taa dɔgɔjɔ la Bamanciwale ni wale kabaw y'olu da o disi kan nin kalo in tile 15 yoroso ni kɛnparana Kifoso ni ɲɔgɔn cɛ u bololaminɛn fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a bɔ wari fɛn fɛn b'u ko an ye kɔɔri fɛn fɛn feere cɛ ninnu y'an faa koyi wa u taara n'an ka telefɔniw fana ye seere dɔw y'a jira k'a fɔ nin waati in na balo ɲɛli min kɛlen filɛ nin ye sugu maaw kan k'u ka minɛnw ta ka taa n'u ye suguw la dɔgɔjɔ kɛnɛw kan k'u kɛlen ka taa janw da yɔrɔ caman na maaw yɛrɛ kɔni tɛ se ka munumunu cogo si la nin sira in k'a lakɔfɔra ka mɛn min ye sɔrɔdasiw ye sa k'olu kɔni nana ka na larawuliw k'a yɔrɔ la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa sira in yɛrɛ ni maaw bɛ bɔ u k'u sara finitigilakaw la baara bɛ se ka kɛ cogo min Fala ye kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yen banajuguba min bɔlen don sa n'a bɛ fɔ ma ko fièvre de vallée de Rift ale kɔni yaaralen don Sénégal kɔnɔna na nin waati in na n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ marabolo de kɔnɔna na ko kununko bana in a yera Dakar ko kelen yera Dakar nka a bɛ se ka kunbɛn Ganakaw fɛ yen Gana u ka jamana kɔnɔna na sa jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don Tunkarankew ka ko kunna Fala ye ale y'a jira k'a fɔ sa ko min ye Ganaka maa 2,470 k'olu de kɔni bɛ kasobon na Amerikikaw fɛ yen ko Amerikikaw b'a fɛ ka olu yari ka na farafinna u t'a dɔn u bɛna n'u bila ka taa jamana min na min ye Gana ye maa 478 ye olu fana minɛnen don u bolo mun kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sababuya kɛ olu ta ye waleya wɛrɛ ye nin ko min filɛ nin ye senna nin ye Gana ko sa ko ale ni Ameriki kɔni tun bɛ kuma ɲɔgɔnya la nka nin waati laban in na sɛbɛn tɛ minnu na kɔni k'a bɛ k'olu kɛra olu ma su ani tile Fala ye n'an bɔra ye Camerounkaw fɛ yen ko kunun su k'o ma ja Doualakaw fɛ yen dɛ Douala kinw bɛɛ lajɛlen kɛra gaz lacrymogène ye ko sabula min ye Isa Coroma Bakari ye ale ko k'a ye se sɔrɔ kalata la kalata min kɛra octobre kalo tile 12 k'a sɔrɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi n'o ye conseil suprême ye ale kan ka jaabiw bɔ nin kalo in tile 26 ale bɛ ka jateliw kɛ ale ma tila o baara la Ukraine ni Russie ka kɛlɛ Donald Trump heure 2 ani minute 30 ale ni Vladimir Putin y'o kɛ nɛgɛjuru la kununko min ye Trump ye sa u kɔni ye hakilinaw bɛɛ lajɛlen yira ɲɔgɔn na jamanaw ta siraw la Ukraine ko la sa ko ni Ala sɔnna ma Fala ye Hongrie faaba Trump ko ani Putin na ɲɔgɔn ye yen
u na se ka sigi ka fɔ kɛ sa ka bɛn kow kan k'u kɔni y'o yira telefɔni sira ale fɛ min ye baara in ye sa ko maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko zen ko taga ɲɛ na bɔ a ko la ko sabula waleya min kɛra Palestine ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛna kɛ misali ɲuman ye Chinois olu y'a yira k'a fɔ Américains na fala ye k'olu bɛ taji sa Irisi fɛ bi u b'a san sini ko n'Amérique bɛ ka bagabagalikan min ta ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ k'olu kana taji san ko wa k'olu b'a san sabula olu b'a dɔn k'a fɔ ko n'u ma taji sa Irisilakaw fɛ u b'a kɛ cogo di diɲɛ bɛɛ bɛ ka taji sa maa minnu fɛ k'olu tɛ se k'olu to yen ko wa ko bagabagalikan t'o la foyi to o la olu tɛna o dabila min ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ fala ye n'Ala sɔnn'a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 an ka denmisɛnninw n'o ye sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ni wɔlɔfɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ final la an yɛrɛ fɛ yan fala ye nka jɛkulu fila bɛ taalen don kalifelen na u ka Coupe d'Afrique nata in na Coupe du Monde fana préparation bɛ sen na n'o y'an ka denmisɛnninw ye juniors olu kɔni taara ka ban ni Ala sɔnn'a ma Katarikaw fɛ yen min mana na b'o la u bɛ labɛn na an na o fana da tulo kan an y'a fɔ a ɲɛna kunun ko Coupe du Monde éliminatoire hukumu kɔnɔna fala ye n'o kun cɛra tarata tɛmɛnen jamana caman kɔni ndolancilaw ye ndolanci a la kosɛbɛ nka celu dasirabaw an ka Kamori bɛ o la n'ale bɛ Brestkaw fɛ yen min ye éliminatoire hukumu kɔnɔna tile tan in na ale sera ka celu dasi siɲɛ 8 o b'a yira sa ka fɔ ko min ye Kamori ye a bɛ ŋanaw fɛ nin waati in na min ye jɔyɔrɔ sabanan yɛrɛ ye o de bɛ a bolo Gabonnaw ka min ye Denis Bouanga ye ale de bɛ ɲɛ o fana ta ye kuru 8 ye nka olu ka o fana o de bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka taa se min ye Afrique du Sud olu fana ka cɛden dɔ o fana bɛ a ko in na fala ye an kɔni b'a fɔ sa an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ɲɛna balontan ye bi de i ka donta de kan ka caya nka dusukolo u ko k'u taalan ye Coupe d'Afrique setɔ don an kana na dusukasi wɛrɛ sɔrɔ tuguni fala ye championnat national ale tun kan ka daminɛ Ligue 1 Orange a tun kan ka daminɛ nin kalo in na Fédération malienne ko k'a bilara kalo wɛrɛ la o tile 8 sabula IFOA o bɛ ka taa yan n'o ye denmisɛnninw ka dolanci ye wa min y'an ka tɔnw ye olu fana taalen don taamana kɛrɛnkɛrɛnnenya joliba ale bɛ Burkinakaw fɛ yen ni Ala sɔnn'a ma min mana na b'o bɛɛ la n'o daw tulo kan nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma fala ye kɛta ne yɛrɛ fɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'a ma Ala ka jamana ninnu kolosuma Ala k'u basigi Ala ka an bɛɛ lajɛlen sago d'a ma bi jumadonyaba in lahɔrɔma o kama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 AES jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu in jɔsenba dɔ ye seko ni dɔnko o siratigɛ de la an dɔnko ani gafe kɛnɛ belebeleba 2 bɛna sigi Burkina Faso kaw bara ka AES jamana 3 maaw bɛɛ lajɛlen dalajɛ ɲɔgɔndanw bɛ bila sen kan ka lajɛlilaw di maaw ma maa minnu bɛna sebaya sɔrɔ Nuit de l'Homme Polo o boloda bɛ ka bila octobre kalo tile 24 in na o mun bɛna boli ɲɔgɔlɔn ziiri maala yɛlɛ ni a ɲɔngow ɲɔgɔn dan kɛnɛba mun ni a denfaya tara k'a di an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ma kɛnɛ filananba mun n'o bɛ tali kɛ gafe sɛbɛnnaw ka kɛnɛ kan ko filo foire internationale du livre de Wagadugu o baaraw bila sen kan k'a daminɛ novembre kalo tile 25 ka taa bila a tile 30 la o kɛnɛ mun bɛna gafe sɛbɛnnaw bila ɲɔgɔn dan na ka bɔ AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ko ko AES Mali Niger ni Burkina donc ni Burkina bɛ wulila ka na fo yan tun ka conférence de presse kɛ a diyara n ye kosɛbɛ donc an bɛna an cɛsiri ka taa Wagadugu pour que gafe ɲɛnajɛ in a ka kɛ ɲɛnajɛba ye maliyɛn gafe sɛbɛnnaw k'u sen don a la kosɛbɛ an bɛ souveraineté kuma min na a ka kɛ voilà ka souveraineté an ka laɲini bɛɛ ka sabati gafe de fɛn bɛɛ jubaju ye fɛn bɛɛ dulonnen don gafe ye la gafe tɛ jamana min na a ka développement ka gɛlɛn o foyi tɛ mun dulonnen tɛ gafe la donc an ka gafe to b'a la
Nuit de Lompolo denfaya talen ka di an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ma o kɛra nisɔndiyaba ye minisiriso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen muna yɛrɛ k'a fɔ minisiriso in ka wulikajɔw bena bonya kosɛbɛ nin suba in layɛlɛmali baaraw kama. Nin ye bonya ni karama de ye ka se Mali ma. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali, Burkina ani Niger anw de jɛlen bɛ kulu la bi k'a fɔ an don yɔrɔ n'an bɔyɔrɔ bɛɛ ye kelen an dɛsɛnw sirilen don ɲɔgɔn na. Ni Mali ye denfaya ta k'a di Burkina ye o denfaya ta k'a di Mali ma a y'a ka baara kɛ a ka kan donc bonyamasegi don k'a lase Mali ma k'a lase général Assimi Goïta n'a ka gouvernement a ka premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ mais k'a lase ayiwa Mamu Dafe ma ale de ye Senko ni Dɔnko ɲɛmɔgɔ ye bi ale de ye général ye min bɛ kabiri san a fɔra ko san kɛra Dɔnko ni Seko san ye Mamu bɛ kɛnɛ bɛɛ kan a bɛ sira bɛɛ kan a ma sigi a ma jɔ donc anw nisɔndiyalen don bi. An m'a yirala k'a fɔ kunnafoli kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye kunnafonilaw ka se ka ɲiningali kɛ ko labɛnbagaw la Burkina Faso jɛkulu mun nana ni kɛnɛ in kama ka se ka ɲɛfɔli kɛ faamuyali ka bonya ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba 2 ninnu na minnu bena taa kɛ Wagadugu AES jamana ka bɛn ni keleya